An balima wani yankuma bi kibaran b'an bolo kala sa ma o de ko Taboy ni ale bɛ Burɛmu fɛ Gawo mara la yen kɔni arabadon maajugu dɔw kɔni y'a ɲini ka bin dugutaga mobili dɔ kan kibaruya minnu sera ma olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko ni maajugu ninnu tun ye mɔgɔ 4 de ye wa ko marifa tun b'u bolo waati min na nin ko ninnu kɛra yɛrɛ ni maajugu ninnu kɛlen k'u kunda mobili in kan o kɔni bɛnna k'a sɔrɔ chauffeur kɔni ko marifa tun b'ale fɛnɛ bolo ale kelen ka ni maajugu ninnu kɔni ye ɲɛsin mobili ma kɔni ale fɛnɛ mugu wuli la a kɔni yirala k'a fɔ kɔni ko o mugu wuli senfɛ maajugu ninnu 3 kɔni chauffeur kɛ sera ka olu kɔni faga ko min ye maa kelen ye ko ale kɔni sera ka boli kibaruya minnu sera ma nin ko in na olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko maajugu ninnu nana bolimafɛn min na ko olu u su bɛɛ kɔni dira gendarmerie ma yen yɔrɔ la a yirala k'a fɔ fɛnɛ ko maramafɛn wɛrɛw tun b'u bolo minnu bɛɛ dira an ka finitigiw ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yirala k'a fɔ kɔni ko 13e arrondissement polisiso Bamakɔ yan nɔ ale kɔni ye maajugu 3 fɛnɛ minɛ nin ko ninnu yɛrɛ kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen de a yirala k'a fɔ kɔni ko ni maajugu 3 ninnu ka baara tun bɛnnen bɛ mobili suɲɛ de ma n'i y'a ta k'a lajɛ ko min ye Samɛ Sirakɔrɔ Nɛgɛtana ale ni Misabugu ko ni maajugu ninnu tun kɛlen don ka ni dugudenw kɔni ni tɔɔrɔ ka da u kun ko ka da kan u tun bɛ don sow kɔnɔ ni ka taa maaw ka mobili kɔni jɔlen sɔrɔ ko vitres kari ni ka taa n'a ye a yirala k'a fɔ kɔni ko ni maajugu ninnu tun taara ni mobili ninnu ye u bɛ taa di soudeur dɔw de ma minnu bɛ mobili ninnu bɔ ɲɔgɔn na walasa ka tila ka minɛnw feere a yirala k'a fɔ kɔni an bɛ yɔrɔ min na sisan ni maajugu ninnu 3 ninnu kɔni bɛɛ bɛ kiiribulon dɔ bolo ni o ye commune 6 tribunal ye ni min bɔra nin kɔfɛ an b'o kɔni da o tulo kan ayiwa an balimaw ni kunnafoni min tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani ce aw ka tulomajɔ la